أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. تبا مصر با أمبي أو بلا جلين فو الحمد لله رب العالمين. ألاك كله ردما ألاك أمبي صوبما ألاك حمنا كون يا ربي يا ربي ألاك حمنا كون جنتا أن الله رتا أمبي بلا جلين فو كرمون الله ملك لون شتي كل سباقو أني بورت بارلو أمبي بلا جلين فو أو أمبي فقه درسو دي نبي المقدمة العزية نوي أمريكا كما أحكام الأضحية والعقيقة والذبح نمبابو يمكنني وي بابو ولو فلان مقدمة عزية كنا والهنات منينا أنكلا لهيا فمي لهيا وي شيهاك مبك لهيا أني بان كالت مبك لهيا ani lebu minum beno ni ate wasa ukake lahiyai lahayra kanga kantiga wati jumai aywa wala natte menena anye doni fawla kuma bi wala hanabina wuli al aqiqa ako wa amma al aqiqatu amma din kundi baga fa mustahabbatun alik kanunindo ni asebe mkomiye ni alay garsiga do dena may ka bagando nyini ka kantige bagam bagam saka ke lahiye o bela jilem saka ke dengundi bagay wa hiya ako dengundi baga az-zabihatu wadi kantige li fenyi allati kantige li femmi tuzibahu nuba kantige yawma sabi'i wiladati al-mawludi de ngolo don kile wolon flana ina fam fla ke chukomena dokun kile wolofana togobe wole domina ma ibe denguni bagan kantike o dona kuma na ya soro denguni bagan be ibulo o kuma ibe den togo wole libla ka kile wolofana makono me na ya soro denguni bagan te mo bulo ina fo kitabu sharha ba fo chogomina na soro denguni bagan te mo bulo ina fa CTE o kuma se ka den togo wole depuis aywa ka kon kile wolofana nye hara aywa hara jigido a togob se ka wule me har ne dengoni bagambe mo min bulo ni yedden to wule depuis aywa a jigido bashi irate o fanala bashi irate o fanala ko te ka fo ko mo be mo la gusinaye aywa ni mo min fana ya bla ka dongolon flana makono bashi te o fanala na fa kitabu tigi refo awa sharha bayo fo akannendo na ya soro dengoni bagambe ibulo okuma ka togo wulili bla ka ay wa kle wulun fana makono na ne o denguni yere doyi okuma ako tuguni an kam madhhabila al-imam malik madhhabila bagan kelen de be kantige ceni muso bela jelenga kala akira cewa akira muso wa bagan kele ne be kantige cewa do muso do abe kele me donba madhhabi dowla ni cedo aywa bagan fla ni muso do kele ya comme shafi'u ni ahmad ibn hanbal uluka madhhabila ni cedo aywa ni fla sibibo kantige me ni muso do kele me maliki kon ga madhhabila akira cewa akira muso yewa abela jilenye kele ni kadaka alakira sallallahu alaihi wasallama hasan alakira yesaji kele de kantige donc alakira mode hasan naam ay saaju kelen de kanti o tola man nasro flade kun kay ala gra kuma ke flay ma mal ki tara o defe ويشترط ما وبفن شرطي فيها دنكون بغنا يشترط نبو شرطي في الضحية لهيالا أبيك لني شرطي فولندو لهيالا وشرطي كلم فولندو دنكون بغفن لا difference olu ñogonje angol lahiyala shi hake minun fora ani baga minun miseka kai ani lebu minun mbe ni abe baga na natsika kel lahiyai abere kelinya kuma ni ma mi yel lahiya babu famdro yedongu di baga fana ta fam naam wa amma dhabhu siza kantigali bika chugoti
umuman fɛn fɛn n'a bɛ kantigɛ kan ka kantigɛ cogo di a ko wa amma dhabuhu amma kantigɛli fa huwa qat'ul hulqumi o de ye aywa ŋɔnɔ tigɛli ye jami'ihi ŋɔnɔ bɛɛ lajɛlen wa qat'ul wadajaini ani pasajuruba fila tigɛli pasajuruba fila min bɛ ŋɔnɔ kɛrɛfɛ ani o bɛɛ lajɛlen tigɛli fala yujzi'u aqallu ako fɛn tɛ wasa min ka dɔgɔ min zalika ka tɛmɛ o kan kuma n'i ye ŋɔnɔ tigɛ ka pasajuru kelen tigɛ ka kelen to yen nɔ a tɛ wasa walima n'i ye ŋɔnɔ fila tigɛ a to n'i ye pasajuru fila tigɛ i ye ŋɔnɔ to yen a tɛ wasa walima i y'u bɛɛ dɔ tigɛ mɛ a ma dafa donc a tɛ wasa o kuma fo nin bɛɛ lajɛlen de ka tigɛ kuma o de tɔgɔ ko kantigɛli bon fɛn sogomafɛn bɛ se ka dun ni sabu min ye kantigɛli y'a sabu dɔ ye n'u b'a fɔ ma zabuhu u b'a fɔ a zabu o ye ka muru don a la k'a kantigɛ bon kan sɔgɔli fana bɛ yen nɔ o bɛ kɛ misi la misi bɛ kan sɔgɔ kan sɔgɔli o ye ɲaamɛ a ye hakɛ to ɲaamɛ de bɛ kan sɔgɔ ma kantigɛli o ye misi ani baganmisɛn ani fɛn ɲɛnama tɔ ninnu bon ni o tɛ se ka kɛ min na sa o kuma jogini fana bɛ se ka fɛn ladaga i n'a fɔ n'aw taara fɛlɛ la n'i b'i ka marifa kiru i b'a fɔ bisimilahi walima n'i bɛ wulu bila ka taa i b'a fɔ bisimilahi n'i taara sɔrɔ a ye fɛn minɛ k'a faga walima i ye i ka marifa ayiwa kirintɔ la i ko bisimilahi Allahu akbar i taara sɔrɔ fɛn nin sara i b'a dɔn ma kantigɛli fɛn bɛ daga ni nin ko saba de kan sɔgɔli kantigɛli ani ka fɛn jogi ma mɛ ni a bɛ kɛ kantigɛli kɔni ye fo nin saba bɛɛ lajɛlen ka tigɛ ŋɔnɔ filɛ ani pasaba fila fɛn dɔ bɛ yen nɔ u b'a fɔ ma ko alimari o ye jurunin dɔ ye ale fana bɛ ayiwa ŋɔnɔ kɔfɛ ni ŋɔnɔ tigɛra jurunin wɛrɛ bɛ yen nɔ u b'a fɔ ko alimari ayiwa maliki mazhabi o tigɛli tɛ wajibi ye wa dhabuhul mar'ati muso ka kantigɛli jaizun a bɛ bɛn ni muso min bɛ kantigɛli cogo dɔn baasi foyi t'a la n'a ye fɛn min kantigɛ a bɛ dumu a kɛra lahiya a kɛra dɔwɛrɛ wa n'a ye fɛn min kantigɛ n'a cogo ɲana a bɛ dumu baasi foyi tɛ a la fa in rafa'a dhabihu yadahu ni kantigɛlikɛla ye a tɛgɛ kɔrɔta ani azabihati ka bɔ kantigɛli fɛn na ba'da qat'i ba'd al-hulqum ŋɔnɔ dɔ tigɛlen kɔfɛ wali wadajaini ani pasaba fila dɔ tigɛlen kɔfɛ suma a'ada yadahu o kɔfɛ a y'a tɛgɛ la segi fa ajhazaha ka sɔrɔ k'a latɛmɛ lam tu'kal o tɛ dun kuma ko minnu ni kan k'i yɛrɛ cogo dɔ a la kantigɛli la a filɛ k'o dɔ de fɔ n'i ye muru kɔni da a la n'i ye muru da a la kana i tɛgɛ kɔrɔta dɛ yanni nin fɛn saba in dɔra kelen yanni nin fɛn saba in bɛɛ lajɛlen ka tigɛ ka ban n'o ye ŋɔnɔ filɛ ni pasaba fila in ye n'i y'a commencé a ma se ka tigɛ i y'i tɛgɛ kɔrɔta walima hali m'a dab'a kama muru binna ka bɔ i bolo a tɛ dun dɛ a tɛ dun kuma n'i y'a kan tigɛ dɔrɔn i b'a continuer fo k'a bɛɛ lajɛlen tigɛ bon ni ala y'a kɛ a bɛ kun kɔnɔ ko muru dajalen don komi e ye muru dɔ daja o bɛ se k'a tigɛ mais e filila ka muru wɛrɛ ta ja o muru da man di a da ka go i y'a tigɛ kiri yanni ayiwa i k'i tɛgɛ kɔrɔta n'i ye muru wɛrɛ sɔrɔ k'a da a la i bɛ se k'o kɛ k'a tɔ tigɛ n'o o y'a tɔ tigɛ a banna o bɛ se ka dun donc o bɛ se ka dun naam fa in tamada zabihu ni kantigɛli kala ye dumɛli kɛ a ye kantigɛli kɛ k'a kɛ amdan yɛrɛ tugula hatta qata ar-ra'sa fo a ye kunkolo tigɛ ayiwa mina zabihati kabini bagan yɛrɛ la a sa a ye kojugu kɛ o ye dantɛmɛ ma foyi la ma y'a tigɛ k'a tigɛ fo ka taa kunkolo yɛrɛ tigɛ ka bɔ a la i tugu de n'a y'a sɔrɔ i m'i tugu o tɛ komi muru da kun ka di kojugu
koma ka chalo obeke shenu nu ne la mo bolo katelia note bagam sen nu olu kungolo tigeli bagam maba nu olu kungolo tigeli mano parce que olu kolo koleno mais sheko ni mi chiko do baati ka wala ko murugu ndaka di kujugu ya dala doro aya betige ere ka boy shinkile awa bo imitugu aywa abedumu bashi dala ni tugu de ka ke ere nyabala ngono flentigara aywa o benata da ya tiga foka kungolo tiga boy awa abedu me iye fen ko ninge ako asa ay jugmanke wotu ukalu me asugo bidumu naam okuma ni ibe feka kantigali ke ibe ka kantigali fen daja ibe ka muru daja ala kira ko ni mamme feka kantigali ke ki ka muru daja kosobe wala sa ina fenya na ina lafiya jona kana muru da gonke ka fen kantige bo ni ya kantige fana kana sna ka kankari do boke ni ya kantige ni kana sna ka kankari telela parce que hine kan fembe la jilena na kantige radura banare kamme kana sna ka aywa akankulu karibe jofola ka suma doni o chuko keleno nikla kantige la kana sna ka busu sur place ibe joka suma doni ni mbela jilen ke ku pour que kam mogola dige hinela naam wa man zabaha ni momi kantige like milal qafan tonfe aw min safati al-unuq wali ma kantige like kankira filadi fe lam tu'kal ote dungoy har ni tigali continue kata sifo ngono flema ba mi kantige a kanya filadi fe ngono fleni pasajuru ba fla folo betige me ya adam ne tonfe wali ma ya adam ne kankira fe ote dun har ni a kantige continue parce que muna parce que abina fo ne tontige sa ese ne ba mbla be balo e fleka adam ne yoro mi fe ni o yoro tike ka ba mbla yana ka se ngono ma te balo blew ma ni fion fe dun jogina ka se niveau ma ote dumble ya fam fion fe na jogina ka se digere do ma ati se ka balo ble okuma har ni yo kantige sa o sugoti du na ina fori kama natihatun ni wa bando ya ato mobile bando fran misali yala walma bina ka bo sanfe chogo do bala no lu kera la doron har ni ya kantiga to double parce que abella hala minati balouble ma ni ban kantiga tonfe walma ya kantiga kankere fe afana be bla hukumu kono abina fo ya a donc afari doron ya fagadi ma kantiga abi kuma sara da ma kantiga o sugoti dum wa sifatu zabuhi ukma kantiga li rabbika chugoti ke kunyuma ako wa sifatu zabuhi kantiga li ke kunyuma al mustahabatu min kannilu an yada'a dhabihata aka kantiga li fenda ala yasariha annuma yafanka mai be feka femen kantiga ba da annuma yafanka mutawajjihatan hala kauniha nan yisilendo lil qiblati katra quran falama ibada kan yisi quran falama na'am وكان نندو ويقول الذابي كانت لباب سرقافو بسم الله والله أكبر ما يبوفو بافو بسم الله والله أكبر ما يبارد كان يسي قرآن فلما من ني مامي يفين كانت كان يسي هاري فانورا ميد قرآن فلا ناي بسم الله الله أكبر كون فاسو بدوم قرآن فلا يسلين وكاين كان بسم الله الله أكبر وكون واجبي نا بسم الله الله أكبر ويواجبي bon kufla farnya ngore kay no bismillah ne wajibi har nama allah akbar fa nako bismillah ka kanti ka sugo bidumu me aka allah akbar faraka o kanino na'am ore la ko bismillah wajibi me kufla farnya ngonka ka allah akbar faraka o de kanino bismillah ne wajibi فيجمع بك فلك بين التسمية بسم الله فوجه والتكبير عن كبرته أبو فلافران وانك بسم الله الله أكبر ولا يذكر الرحمن الرحيم كو أتي الرحمن الرحيم فو مع التسمية كفر بسم الله كان أفو بسم الله الرحمن الرحيم أفو بسم الله درو بسم الله الله أكبر ولا يصلي على النبي أتي صلي على كرافنك
صلى الله عليه وسلم كفو اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد صلي فانشيته كانت قليلا كانت قليل كوني بسم الله الله على كلين التوبة فكانت قليل كنا كانت قليل فين كنا كان في بيرب لفوي لبلي كان في بصلي على كراكا كرا يلا كافو كيبي ما يمان نتوفو يشكروا لده كان فوي ورا فوي دا جكرو adama den ma nyuman kan mana doyi duskuna chugo imijija kanun kake kisi sabuye kana chok kanun kake aiwa itachin sabuye kana chok kanun kake itachin sabuye ijija kanun kake kisi sabuye ambanyi Allah subhanahu wa ta'ala fe ma nyuman kanu alaka kan kisi sabuye kuma kana fo kibe ma nyuman shitofo kan tikel fen kuna ala kelim pewre tofo donc ko har solite ka ala kiraka sallallahu alaihi wasallam kasoro solidu fasmantiya min be ulo odogolente mala mais kantigel fen kuna ala kelen pe de tobe fo na fa in iqtasara kantigel kala nayi dana selike bi mana nayi suryalike ala tasmiyati bismillah dorom pewdeka ajizaahu aba wasa ako bismillah aya kantige amma Allahu akbar info abi wasa parce bismillah de wajibi walau tarakaha nayi bismillah refana toyi nisyanan ay wayinan de koso ajizaahu aba wasa ittifaqan belajilen benoka don babe benaka ninya na bismillah ko kantikel fin abi dum ya fo itala ni tugu ka toyi de sa aywa kuma flabe odila وكذلك أقول شغلنا تجزئه أبي أوسا لو تركها ناكو يكا بسم الله فوتوي عمودان يرتوغلا عند ابن القاسم كو أكو هارنا يتوغو كبسم الله توي كو فهم يدومو مي أفوبالا جنوبو بي الله نعم أفوبالا دي جنوبو بي الله ما فين تكي جفاي ابن القاسم كو تعالي مالك كالانين كربادوي نعم ومذهب المدونة من مدونة كوني مذهبه مدونة ومالك مذهب الشريعة غفي بالباي ابن قاسم بمالك ينغا مسألة ولا أبا جابي مالك كما كوني فرافر لنا نيوان كمدونة كنا نعم مدونة كمذهبي بمعنى مدونة كتاسرة كيرم مبه كنا ويه كلا تجزئه كاتي وسا نعم atewasa ni tuko kona bismillah to katidu basi ala ko wala takulu mimma lam yuzkar ismullah ali ala to ma ko mina kaka na dumu kuma ni ture ka to katidu menini nana abidumu walau taraka tawajjuha na kun yaka nyeshili fanatui ila alqiblati katra quran falama ajzaahu abawasa yitugo ka banyi si klibian fama walma banyan fa walma kenya kama ka kanti abedumu me iye ko ke min manka koni no ta abedumu walau kana amudan ko har na kira ira tubadi har ni tugude ka banyi si fan warma min de koron ka kanti ye bismillah ko ni fo asuko bidumu wallahu a'lamu ala yadun bai وأما العقيقة أما يمنشي تمسي فمستحبة كين قانونتني وهي الذبيحة كين قرسين هونغا التي قرسين هو بتذبه وقرسين يوم سابع ولادة المولود لمن سارم بتنيرون دين كودا يمنشي تمسي ويشترط فيها ما يوهون شرط يمنشي تمسي يشترط يوكن شرط في الضحية والهن ومبقى aro aywa qabla be wonyane aro lebunu benu kan takwa wala raswan bana aro lahiya keda urne qurusine nyam gonkoni ati wa amma dhabuhu amma qurusine fa huwa qat'ul hulqum kinni aywa qormolen kutenye jami'ihi asuko mante wa qat'ul wadajaini aro nyimi qorum bil kute kinyin qurusine nga fala yujizi wa aqallu honda wa sanhimi gal lugha min dhalika dinan dakinga وذبه المرأة يارن قرسن دي جائز أو دغنا فإن رفع الذابح قرسن دانا يده قرسن دانا غني كتمرود عن الذبيحة بكى قرسن هنا بعد قطع بعض الحلقوم أيوا
qoron foran yugo kutem palle wal wadajain arun yimi qorko hili yugo kutem palle suma aada yadahu kempalari kiten sagandi fa aji hazaha na kutin dunkarandi lam tu'kal kenta yigina jibe fa in tamada dhabihu qurusin danangana dumandi qurusin dumandi amdan du tugeya hatta qata ar-ra'sa mara yungala yimekutu bakai min az-zabiha dibaka qurusin honga asaa arahibrinya wa tu'kal mawiyine wa man dhabaha sirebe gana qurusin denya min al-qafa do kohinga aw min safhati al-unuqi wal maqannin tatembange ara qurusin jiparo nonye lam tu'kal anda yigine ko fasa awangara kariya kama qurusi wasifatu dhabuhi qurusin denya mogo al-mustahabbatu nyamgo be qanu dengani an yada'a dhabihata ana qurusin hon saundi ala yasariha inno gentaten kamma mutawajjihatan ajjon ko inte dir qiblati katta kimbakanga al-kabanga wa yaqulu az-zabi qurusna namutini bismillah wallahu akbar fayajma'u kahuma inyana bayna at-tasmiyati bismillah kunna wa at-takbir Allah akbar kunna wala yadhkuru ar-rahman ar-rahim and ar-rahman ar-rahim kunni ma'a at-tasmiyati kafa bismillah ya aqim bin bismillah ke agwa Allah akbar ka hanakin ka hay ولا يصلي أنت ما صلينا على النبي صلى الله عليه وسلم الله هارين كما نمركس يلا الله جانا نمركس يا كما ما صلي بنتاي فإن اقتصر أيوة قرصن دانا دهوندنيا على التسمية بسم الله كونن كما كيون رعقم بسم الله باناي أجزاءه أواوسنا ولو تركها أغنى بسم الله تقنو يمقى نسيان المنغويا أجزاءه أواوسنا ويغني اتفاقا بسو جمغني وكذلك كم مغاني تجزئه أواوسنا لو تركها غنى بسم الله تقنو عمدا دوتوغيا هرغاني دوتوغا ما بسم الله يكو تاويغني عند أبو القاسم قاسم رممغا ومذهب المدونة من مدونة دقاكله لا تجزئه تاندا وسنا عند يغني ولو ترك التوجه أغنى جنكو يمقى تقنو إلى القبلة كتاكم بكنا أجزأه أواوسنا ولو كان عمدا هرنا دوتوغا والله أعلم ألا نتوانا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم والسلام عليكم